non tara kala filiro mali jamana kono aka sabali mati ke manye mari ni do ma ayo akano jati bajina ba ala ka muso mangoro amin ya rabbi ala ka shijani kana da nama yusu trawle andon dongli sira furanande o do dongli abi nya sira fura kabla mawnye bawono mba fo kwa mandi kwa akoro de kadi yusu mbifo mba itrawle marhaba ifo fana mba ki fo ki wala yimondo ahaba dande fo lumina ima do en fode Oba sibone yoro benga ki fo Bamako mena o e presera made ki fo Bamako ki fo kati fo waga kati fo weguya kati fo yoro benga we labe wa yoro labe ata zamanani kile fela ata zamanani ko yugo yugo wale do de ya kire ko abi farafina femi do kibaro ye alamsa bana se ikaro eni nebike ya sebe from no mebo france kala ngama ko les journaux aywa olu kono puma amba ta ka laje femi limana wiye ka nyefu yi bamananga la jama famba ka se go famu yela nga puma damne femi ya mbara ke nyonye ani minu tulu kala siri menwana no be radio keme chama mbo mali kono ikado amu fuku wala nyumaro ni sanga mana se olu fana be anga aywa kalazo ana mi ngoni ikado anga togo daw bela jile bi se ka anzoro togo mina o tema ne fana ko fe femi nye ikado renouveau fm renouveau tv afana be canal plus 120 o kuma je fa be fe malide chama minu be anga togo nanga ubi so wana ni wati na o doye ikado aywa mulai haidra alebe kudwar sigila amba fu kodwar jamana ka anaka barake nyombe aywa katase france ko ma japo ko aywa États-Unis je fa bela jile fe malde minu be ni wati na bu fara nyongo kuma do magasin ngono ko bureau ko na la so ko na la ninga an lame ka anvle ambu bela jile fo ko abe so nyana fi bo ula yusu sebe bo meka chaya mamunu ngono mbeka aywa on nyemene bi feme Ousmane Tougoye abulo be nikawla aywa kamale bi machine do ko sebe o timani ngo fe esra camera modo bo nyumana ikado abuto ka do tege ka ndeti do nyeka do bu nyeble bo ikado sra camera be nikawla kata se bwa kare jarama bada alebe ka ta ka fli fien fe anga fulu be num bela jile nyama yaso anga fulu bu bela jile ni femi ikado aywa drama alu kone kata se marakate dawma kata se ikado Zakaria Fomba num bela jile bi nyama yaso ko fo luka yamare kono sebe bombe ka chaya andanga ka wa angangaka andone awa yana ngaka ambi bela jele fuka bela jele wali mando ka do donge jamana alaka basigi amina jamana alaka deun kambe jamana agelara chuko alaka siga foka afuraye ma kuna foni agalegale no dima i koroke ka yamaya i re koroke i koroke mi mina bolo flala i koroke mi nayi nege no agibu boire siende asila agibu de ne kroke awo agibu de ne nege awo katla ka mau bugoyi nofe atato golla andato golla bashite ibolomne nyamne kasira jirila ni jemu ka bana ibe akil lajigi mbe jabi dima agibu bare ikado sendesi ana barakela ope sendesi nyema do ndi fe fo so borena ni ndala mbi jabi ngoro de sebenda sebe mi nanga mako express de Bamako femi ni apmambe anga critique so bambe na be wule ko kursuremu ikado onyama ya sigi jamana nyama colonel Asimi Goita pume kenenga akara tarata femi excellence colonel Asimi Goita jamana nyama do atara femi kurusubra ma nyama wiye ay wakatu sigi o femi kalengo fana ulu bela jele konenge femi kurusubra president nyama ba adanga vice president a premier avocat général da se conseil ni avocat général ma ay wa num bela jele pume kenenga ado kama akara ni soja baye ma chama ulu pume keneka premier ministre alikum ka fara jamana nyama ka o temene ngofe mi ngoni nye ministre mi shime kiriko ma ale pembe ka tati Bamako maire ma ata se ka do cour suprême barakelo ma ordre des avocats olu fana pembe keneka feme jamana nyama ye ale fana de ye président conseil supérieur de la magistrature abela jele pembe alka nyama ya kona la ami no ka président nyama ba o ta ko sigi ika fato ma tera o temene ngofe mi vice président Moussa Diarra ay wa ka se avocat général ma Mamadou Lamine Koulibaly ibaye ka fo ni bela jele koni aywa abaraw kera a chenye na kosebe feme cour suprême ni ata ka laje anga jamana kono ajoda ka bo kosebe kiriko la ajoda ka bo kosebe ikado ko chamana
ni maa min ye kurusi bɔrɔm ta k'a fɔ i b'a fɔ kiri yɛrɛ a sanfɛ bolo i b'o de fɔ i y'a ye ayiwa kɛnɛ in kan olu ni tanuni kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ko k'an ka tɛmɛ cogo min fɛ an ka ma ko rentrée solennelle o kɔrɔ de ye nin tɛ kɛ waati bɛɛ wa a bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ fo la solennité a bɛ kɛ kɛcogo min na ka kɔrɔ a bɛ kɛ ten de k'a tilen laadatilen don i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ ayiwa a ko a kɛra nisɔndiyaba ye a kɛra kunnawoloba ye fasirikɛba ka kumana a fɛn min kɔni ye i k'a dɔn Cour suprême a bureau maaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin ye donba ye nin ye don belebeleba ye i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔna la sabu ka d'a kan nin bɛ kɛ sababu ye baaraw ka taa ɲɛ ɲɛmaa a n'a ka baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn ye min kɔni ye ayiwa nin ɲɛmaayasigi in ye maa min bâtonnier de l'ordre des avocats ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita sɛbɛkɔrɔ fo k'a jira k'a fɔ a ka ye kɛnɛ in kan o sɛbɛkɔrɔ diyara a ye kosɛbɛ fɛn min fana ye baara kɛcogo ɲuman ye an ko ma ko professionnalisme i k'a dɔn o bɛ an ka kiiritigɛlaw la ale bi o tɔ bɛ se ka kolo sinsin cogo min na baara kɛcogo ɲuman nanzara ko ma ko déontologie k'a k'a zɛrɛ nin jɛ ka nin bɛɛ lajɛlen a bɛ bila nin minɛn de kɔnɔna la fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye colonel Asimi Goyita ale fana ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a nisɔndiyalen a ye Mali kiiritigɛlaw sɛbɛkɔrɔ fo k'u waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye kiiriko ye a kɛlen k'a tile jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi caman ye a ko fɛn min ye Cour suprême ye ale yɛrɛ min ye kiiri a sanfɛ bolo ye i ka a baara kɛcogo ɲuman k'o bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnyana min ye ɲɛmaa ye ka taa se a baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ma Asimi Goyita ko k'a b'a ɲini président i ka Cour suprême président a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka baara kɛ Mali ye ka kɛ ɲɛjiralan ye k'o bɛ kɛ sababu ye maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ lafiya sabu ka d'a kan kiiri ale ye fɛn n'a ma kɛ ka ɲɛ a bɛ na ni furugufurugu ye jamana kɔnɔ a bɛ na ni ko caman ye o fana kɔni ye ɲɛmaa ninnu wele i ka k'u bila baara la ani k'a ɲini u bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ k'u ka kɛ jigiya ɲuman ye Mali kura ma min b'a to maliden bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Expresso de Bamako. Express de Bamako n'i y'ale bila an dɔn ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ an dɔn k'a dɔn Reflet d'Afrique m'a ka kɛ to Reflet d'Afrique ale kumanen don a ko awɔ min ye sɛbɛn min bɔra k'a be n'a bɔra premier ministre yɔrɔ k'a kun da an ka bulonba kan bulonba n'o ye CNT an dɔn Conseil national de transition i b'a ye a kun bɛ tali kɛ kalafili nataw de kan nin kɛra awɔ min ye nin kalo in tile 17 san 2022 an dɔn min ye anw ka transition ye i b'a ye k'a fɔ nin ko a ndayina ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ min ye ka dɔ papier 86 an dɔn o de taara n'o ye page ye page ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la waati min na o taara CNT maaw kɔni ye dɔw ye k'a fɔ ka dɔn jɛmakɛw ye cogo si la o ti dɔwɛrɛ min ye EJ o ti dɔwɛrɛ o ye autorité indépendante de la gestion de transition an dɔn ka dɔn min filɛ nin ye i ka dɔn ko tɔ ka jɛ dɔw yɔrɔ la dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen an dɔn i b'a ye k'a fɔ min ye ka dɔn EJ kuma caman ale kɔni fɔra a ko la nka min ye députéw ye olu nana ka na lajɛ n'o ye CNT maaw ye k'a lajɛ k'a fɔ min ye a bɛ ka taa taabolo min fɛ ko fɔ yɛlɛma ka don a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɔn kalafili min bɛ kɛ ni subahana mansinw ye n'o ye vote électronique ye an dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ min ye sigida o sigida maa 25 olu k'a lajɛ ka dɔn ka bolonɔ kɛ sɛbɛnna bolonɔ min n'o bɛ yamaruya d'i ma i kan bɔ cɛ bɔ nɔfɛ an nana min filɛ nin yalima k'a dɔn n'i bɛ kale ka siɲɛ kɛ i n'i ye k'a dɔn silamɛ ye i n'i bolo da k'a dɔn kuranɛ kan n'o bɔra n'i ye kerecɛn i b'i bolo da k'a dɔn sɛbɛn kan sɛbɛn min n'u b'a wele ko bibulu n'i to olu yɛrɛ si la i n'i bolo da ndomo kan yalima i na ndomo nin kɛnɛ kan yan ayiwa non o min filɛ nin ye min ye CNT maaw ye olu ma sɔn o ma cogo si la an dɔn nin wulikajɔ kɔni bɛ sen na a ko samanen don o ni ɲɔgɔn cɛ min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la sɛbɛnbaden min dara min ye k'a dɔn 92 CNT maaw olu kɔni ye tɛgɛnɔ bila olu la k'a jira k'a fɔ ko bamayɛlɛma ka don olu la cogo suguya bɛɛ lajɛlen la an dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana bɛ an mago tɛ farafarali la an mago tɛ k'a dɔn ɲɔgɔn forogila
la jamana mago bɛ min na bi an bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fɛn dɔ kan n'an bɛnna awɔ bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ sira jira an na i n'a fɔ maa da ka kuma la n'o ye Saliya Kariba Tarawele ale i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale bɛ jɛkulu la jɛkulu min awɔ ka dɔn n'o ye kosɛ min o kɔni y'a jira k'a fɔ a mana kɛ cogo o cogo ko laban kɔni a bɛ ban min bolo o ye Asimu Goyita ye colonel président a b'ale bolo awɔ ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nka yanni awɔ ka dɔn tile 15 o de b'a bolo walasa awɔ ka dɔn ka sɛbɛn yalima a bɛ bɛn wa yalima a ti bɛn wa an dɔn na ale de kɔni bɛ se k'o jalatigɛ nka yan'o cɛ ale kɔni bɛ min fɔ an k'a lajɛ awɔ ka dɔn nin ka kɛ bɛnkan sɛbɛnba ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye min kɔnɔ nin sɛbɛn an ye nin bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔ bi sɔgɔmada in na i ka dɔn Yusu Reflet d'Afrique an n'u fo Balaji Ture an ka foliba n'a ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye dɔ dɔ ni a ti tɔto ko la ne ni Ngeleku l'indicateur du renouveau i ka dɔn an bɛ bidon bɔli la bɔ ko 3,573 ye nin ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa fɛn min ye ale bɛ jamana ɲɛmaa ka wulikajɔ min ye tracteur 225 k'o ta k'o di sɛnɛkɛlaw ma o baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ntɛnɛn a kɛra yɔrɔ min na an k'a ma ko Samakɔ nin fana kɛnɛ in ka ye a ko fisara kosɛbɛ an ko min ma ko subventionné à hauteur de 50% o kɔrɔ ye k'a fɔ tracteur ni 200 don i ka dɔn jamana bi i ka dɔn 100 ta ayiwa 100 tɔ sɛnɛkɛlaw olu b'o ta o kɔni ye ka fɛn yɛrɛ di a sɔngɔ tilancɛ la Fatirike b'a ye mun fɔ a kɔni bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye sɔrɔ ye ka caman fara a kan fɛn min ye i ka dɔn sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaayaso APECAMu maa ɲɛmaa Sanusi Buyasi la ale ye kuma ta sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a don kama ka foli ta ni ka jamana ɲɛmaa colonel Asimu Goyita ni k'a sɛgɛrɛ a bɛ ka baaraba minnu kɛ min kɔni b'a to an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ dun ka fa fɛ cogo min na a da sera o ma fɛn min ye i ka dɔn Sanusi Buya ye ayiwa Sanusi Buyasi la a ka kuma kɔnɔna la hali bi a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa filɛ ka ŋaniya min da nin ye ko nin ŋaniya in bisara kosɛbɛ k'a bɛna kɛ sababu ye ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ka baara nɔgɔya u bolo ani fɛn min fana ye sɔrɔ ye ka caman fara a kan fɛn min sɛnɛkɛlaw ye gɛlɛya caman b'u kan nka dɔɔni ni gɛlɛyaw bɛ jɔsi ka bɔ yen o don n'a nataw la a bɛ kɛ sababu ye ni ka maafinw sɛbɛkɔrɔ lafiya sabu lakana fɔlɔfɔlɔ ayiwa dun ka fa don dɛ fɛn min ye kɔnɔbara langolo o kunkolo o ti baara kɛ fɛn min ye hali bi i ka dɔn APECAMu maa ɲɛmaa a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ min kɛ nin ye k'a bɛ jamana ɲɛmaa fo k'a waleɲuman dɔn o fana ko baara kɔni bɛ olu sɛnɛkɛlaw de bolo sa olu ka wulikajɔ kɛ sabu olu dɛmɛna olu fana k'a ka wulikajɔ de kɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaa ka hakilina ninnu ye a n'a ka ŋaniya ɲuman ye k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a sankɔrɔ ta kosɛbɛ fɛn min ye tracteur 225 nin bɛɛ lajɛlen kɔni taara k'o di ayiwa ko samiyɛ kɔnɔ baara caman olu bɛna kɛ fɛn min hali bi an ka sɛnɛ k'a kɛ masimafɛnw ye sabu ni diɲɛ yɛlɛmana an yɛrɛ ka yɛlɛma nɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye an ka yɛlɛma hɔrɔnya baloko ta fan fɛ o ka se ka sɔrɔ cogo min na a ko a dan b'a la k'a fɔ nin ko in bɛ ka taa taabolo min fɛ nɔgɔyaba o bɛna don ko in na kosɛbɛ a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa sɛnɛ yɛrɛ an ka jamana a sigi bɛ o ka kosɛbɛ sabu fɛn min sɛnɛ ayiwa ani bagan mara ka taa se i k'a dɔn fɛn caman ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ an ka sɔrɔ ko fɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ Asimu Goyita ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ wale min n'a kɛlen filɛ nin ye ale hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka sɔrɔ dun ka fa ta fan fɛ a ko a dan b'a la k'a fɔ masimafɛnw olu bɛna kɛ sababu de ye ka kɛnɛ ci k'a fɛrɛ ani fɛn min kɔni ye sɔrɔ ye ka caman fara o kan kosɛbɛ a ko san 2020 n'i y'a lajɛ an yɛrɛ ye sɔrɔ min kɛ fɛn min ye i k'a dɔn balo yɛrɛ a tɔni 9,000,000 k'a sɔrɔ Mali yɛrɛ ka dunda ye min ye o ye tɔni 4,000,000 de ye an y'o de sɔrɔ an ka dunta ye o ma nka a fɛn caman de bɛ u ti bɔ a sira o fɛ o feereliw b'a la ko caman wɛrɛw b'a la a ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o tɛ kɔngɔ man kan minɛ o la i ye ko ye sa wa a ko ni ko yɛrɛ bɛ tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ a dɔw b'a la hali ka balo san ka bɔ kɔfɛ ka na an mago tɛna jɔ o la koyi o fana baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na sɛnɛkɛlaw de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɛn min ye balo makarali sabu ka d'a kan balo sɔrɔli o man jugu dɛ Yusu ka balo mara ka jateminɛ nanzara ko ma ko prévision hali n'i ye bɔrɛ 1,000 sɔrɔ n'i m'a jateminɛ kɔngɔ b'i minɛ yanni san wɛrɛ cɛ koyi kɔngɔ b'i minɛ dɛ n'i y'a bɛ feere k'a ban walima n'a ma mara cogo ɲuman na a bɛ kɛ cɛnni ye dɛ a bɛ kɛ cɛnni o fana k'o fɛɛrɛw sɛnɛ ye tiɲɛ ye nka sɛnɛ fana sɔrɔlen i k'a dɔn ɲɔw tigɛlen ka malow kan ayiwa ka fɛn caman kɛ ayiwa balo yɛrɛ maracogo a n'a minɛcogo a sini ɲɛsigi yɛrɛ o jateminɛli o tɛ taa jateden caman kɔ n'i ma ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali n'a fɔra k'i ye sɔrɔ kɛ a laban sɔrɔ a t'i nafa a tɛ jamana fana nafa k'o fana jate o kan ka minɛ kosɛbɛ fɛn min an ko ma ko stock de sécurité tiɲɛ don an
an ye bolo caman sɔrɔ nka an ka bilankɔrɔ kɛ min kɔni b'a to ayiwa ko kana bali an na sabu ka d'a kan ko cunniw fana olu bi kɛ hali n'an sago tɛ ayiwa fɛn min janto n yɛrɛ la ye o kɔrɔ cogo de kaɲi kosɛbɛ o fana jamana ɲɛmaa ko tracteur 225 min n'a dilen filɛ sɛnɛkɛlaw fana ye layidu di k'a fɔ olu fana na u ka juru kun minɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min b'a to ayiwa an ka yɛrɛma hɔrɔnya baloko la o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o tuma dugawu min bɛ kɛ an bɛ se tigɛ ala de deli samiya o tuma ala k'a ja fɛn min sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se ka lafiya ka balo caman sɔrɔ malidenw ka se ka lafiya nin ye sɛbɛn ye an y'a sɔrɔ ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau ni y'ale bila ne bɛ lasiran ta o bɛ ɲɛ an dɔn awa min ye kɔɔri ye e m'a fɔ k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaa ye tracteur di wa kɔɔri awa min ye tɛgɛrɛ fɔ dɛ n'a diyara n ye e k'a dɔn n'a so yɛrɛ wele e y'a dabila e cogo di fɔlɔ o to kuyate ni kɛlɛjula sango ye ma kɛlɛjula sango ye an dɔn min ye Mali ye e k'a dɔn awa min ye programme régional de production intégrée coton en Afrique min ye kɔɔri min aw k'a dɔn awa min ye kɔɔri sɛnɛ kɔni na an dɔn aw k'a dɔn campagne min n'o ye san 2001 san 2022 an bɛ se ka tɛgɛrɛ fɔ Mali kungo ye anw kɛra aw k'a dɔn fɔlɔ ye min ye anw ka jamana ye an dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni ye kɔɔri jamana ye Mali aw k'a dɔn sɛnɛ jamana don min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw donna la san 2020 o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye angɛrɛ ko o kan ka tɛmɛ cogo min na ani wala dɔw bɛ o kɛra sababu ye sa min ye anw ka sɛnɛkɛlaw olu ka se k'u bolo jigin nka a bɛɛ n'a ta 2021 anw ka sɛnɛkɛlaw o ye u bolo yɛlɛndonko ye min ye aw k'a dɔn aw min ye ka baara daminɛ an dɔn aw min ye ka wɛlɛ kɔnɔna na an dɔn aw k'a dɔn denmisɛn caman tɛ wɛlɛ dɔn dɛ u tɛ wɛlɛ dɔn wɛlɛ ni dugu ala tracteur ko fana y'a ɲinɛ o dugu kɔ diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma ye n de taa ni an ka cɛkɔrɔba tun b'a fɔ fɛn min ka gɛlɛn i b'a dɔn wa segunda n'a bɛ fɔ bɛɛ ta fɔcogo la i bɛ taa sɔrɔ sisan ni sɛnɛ kɛra sango an ye sɛnɛ kɛ ayiwa ɲinɛ samiyɛ nana ben ayiwa n'i nana ni sari ye i ka wɛlɛ fɔlɔ cili n'o ma tile aw kun ka gɛlɛn ka cɛkɔrɔba n'o ma tile dɔrɔn wa n'a kun fɔra k'i ka foro daminɛ ni sari ye f'i kɔnɔ bɛ mɔ sabu i bɛna wɛlɛ fɔlɔ min ci n'o ma ɲɛ e bɛ kɔrɔfɔ dɛ nka wɛlɛ na a k'a sɔrɔ nka wɛlɛ cili fana a ka sɔrɔ i ni nunjuru minɛna ma dimi ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ ni nunjuru bɛnna bɛnnen don kabako déjà wa i bɛ taama wɛlɛ kɔnɔ sumalen ala kɛ cogo di o y'a sɔrɔ dilidiliw kun bɔlen don sango kala minnu bɛ yen ɲɔkala minnu bɛ yen kana to n ka taa n ka daba ta gosi sa Yusu tɛmɛ ni sɛbɛn ye a dɔn min ye ka dɔn awɔ min ye ka fuguri jaso daba dala an dɔn na aw k'a dɔn min ye anw ka sɛnɛkɛlaw u ye wɛlɛ minɛ ni ka dugu aw k'a dɔn k'a sanfɛla k'a matarafa an dɔn o de bangena mun na anw kɛra aw farafinna min ye aw k'a dɔn kɔɔri sɛnɛla o galigale nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye n'i y'a mɛn awa sɛnɛ ɲana san de kɔni an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi o de kɔnɔna na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka sɛnɛ cɛbaw an bɛ se k'a fɔ anw ka samɔgɔw an dɔn olu fana ye aw k'a dɔn min ye duloki bɔ k'a da k'u kwa disi da la an dɔn aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka falo minɛ an dɔn falo minɛnen o jaabi nana kana bɔ mun na min ye aw k'a dɔn anw ka gouvernement fana ka dɛmɛɲɔgɔnya la o kɛra sababu ye angɛrɛ min n'o dira an dɔn o angɛrɛ an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi hali n'o y'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen tɛ se ka bɛn kuma o kuma nka min ye angɛrɛ kɔni ale subvention kɛra min ye an dɔn n'a ka kan ka di 5000 a bɛ di aw k'a dɔn sɔngɔ la sɔngɔ min ni sɛnɛkɛlaw bɛ se ka a ta ka baara kɛ ka tɔnɔ sɔrɔ o sɔngɔ la jamana yɛrɛ b'i jɔ ni fan dɔ ye an dɔn min an ka sɛnɛkɛlaw ye i ka dɔn u ye baara kɛ koyi an dɔn u kan ka fɔ a kan ka fɔ ko ni ca an dɔn aw k'a dɔn min ye an kun bɛ tɔni joli la tɔni 70,000 ani aw k'a dɔn kɔ nka i b'a ye k'a fɔ o kɛra san 2020 2021 2022 an dɔn anw nana ka na 70,000 ani 7 ani kɔjan an dɔn o b'a jira ka
k'a fɔ min ye aw ka dɔn caman o farala anw da kan n'o bɔra maa min bɛ tugu an na o ye Benin ye Benin e ka dɔn ale tun bɛ 80 kɔ la nka olu nana aw ka dɔn 760 ani 60 nin kɔ n'anw ta ye 70 nin kɔ olu ta ye 60 nin kɔ ayiwa andon Benin ale bɛ tugu o la min ye Burkina Faso anw ta zamana andon na aw ka dɔn olu bɛ tugu o la n'o bɔra Kodowara bɛ tugu o la o ma tɛmɛ ka bɔ Tchad jamana bɛ tugu o la n'o bɔra Cameroon min ye awa n'o bɔra Togo Senegal e ka dɔn fana bɛ tugu o la dɛ andon na awa b'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye aw ka dɔn wulikajɔ de kɛ n bɛ sanga ani waati min b'a to an bɛ se ka ci kɛ cogo min na min b'a to dun ka fa bɛ sabati wa an bɛ se ka ci kɛ ni nka awa an ka cifɛnw ni k'olu bɔ ka t'o feere ɲɛmaa ma walasa awa sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔ bolo sɔrɔ ye o tuma an b'a fɔ ko tare maa maa bɛ yen n'olu bolo bɛ kɔɔri baara la maa bɛ yen n'olu ni aw ka dɔn kɔɔri baarakɛlaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ chambre d'agriculture b'o la n'o bɔra yen min ye awa CMDT a n'a ɲɔgɔnna caman o jɔyɔrɔ ka bon o jɔyɔrɔ ka bon an b'a fɔ k'u ni ce u ni ciya bisimila ni sɛbɛn OG ka sɛbɛn no an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ la sirɛni na an ka foli b'u ye ne bɛ sɛbɛn dɔ ta n ko ma ko soir de Bamako i ka dɔn Bamako wula an bɛ taa kalan binakun kan denmisɛnw bɛ se ka kalan ni k'u hakili jo cogo min na i ka dɔn nin ne bɛ ɲɔgɔn ya Mali ani Canada jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'o dɔ waleyalen o filɛ nin ye fɛn min ye denmisɛnw ye i ka dɔn kalan yɛrɛ kun fɔlɔ la lecture il faut lire lecture n'o ye ka sɛbɛn yɛrɛ kalan ayiwa o de bɔ n bɛ bolo kɔfɛ bi kosɛbɛ o yɛrɛ de kɛn bɛ ka lɔgɔliden ka dɔnniya fiɲɛ sabu sɛbɛnni yɛrɛ kalanni k'a sidɔn o ye soubassement de ye o la lecture maa ti tubabukan bɛn ni ma to ka kalan livre kalan syllabaire Mamadou Ibn Ita son devenir kɛra ayi a ma sɔn ma fɔlɔ Mamadou Ibn d'abord lise et écrive couramment bara Mamadou Ibn Ita son devenu grand la famille Jawara nin bɛɛ tunu nana k'a sɔrɔ fɛn min ye kalanninjɛ yɛrɛ ye ka sɛbɛn yɛrɛ kalan fɔlɔ ka sɛbɛnniden dɔn i k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye ka siginidenw dɔn o bɛ kɛ sababu ye ka lɔgɔliden yɛrɛ ka dɔnniya tɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ sinsin e ko an den ka segin ka n'o ma de lecture min n'an bangun b'a la k'an bɛ ka segin a ma dɛ Abraham Lengol ale de ko ni ye vocabulaire dɔn niveau 6e ni ye vocabulaire dɔn ka arithmétique dɔn ka grammaire dɔn niveau 6e ko k'a daminɛ o tuma o tɔ i bɛ se k'i yɛrɛ kalan fo ka taa min kɛ Abraham Lincoln n'i ye a sigidenw sigi kaban ni école primaire de ye soubassement ye n'i y'o sigi hali ni an ye caman olu autodidacte ye a bɛ kɛ cogo di olu ye livre de kalan wa i bɛ don gafew kɔnɔ walasa hali ka diɲɛ dɔn i ka diɲɛ taabolo dɔn i bɛ gafew de kalan ayiwa wa an bɛ ka segin o ma dɛ a banna Yusu Sɛbɛ ko Mali ani Canada u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn min ye denmisɛnw ka kalan yɛrɛ sidɔn ka kalanninjɛ kɛ an ko ma ko lecture i k'a dɔn ayiwa a bɛna bila o minɛn de la u y'a yɛrɛ to a da ko lecture plaisir o kɔrɔ ye ka livre ta k'a kalan sabu ka d'a kan fɛn min ye kalanko ye a ka ɲi kosɛbɛ diɲɛ taabolo kura don nka fɛn min ye i ka dɔn gafew ye n'o ye livre ye ko maaw kana ɲinɛ a kɔ sabu ayiwa dɔnniya yɛrɛ kolo sinsinni ayiwa kunkolo sɛmɛ kɔnɔna la a b'o de kofɔ kosɛbɛ fɛn min ye kalan minisiriso ye olu ni projet dɔw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma projet défi o ko fɛn min kɔni ye lecture ye ka se ka sɛbɛn yɛrɛ kalan ayiwa kanu bɛ se ka don denmisɛnw na cogo min na kab'u ka duwa k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔnniya tɔ kolo sinsin sabu ka d'a kan dɔnniya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sigi ale de sanfɛ o fana fɛn min ye araba ye kununko u ye baara caman kɛ ayiwa fɛn min kɔni ye projet défi ye olu kɔni ye gafe n'a bɛ livre ninnu kofɔ o ba mu ka ɲɔgɔn na i ka dɔn ni k'o ta k'o di min b'a to denmisɛnw u bɛ se ka lecture ka kalanninjɛ yɛrɛ k'a sabati cogo min na Mali ni Canada u ka bolo di ɲɔgɔn ma ɲɛta bɛ sabati kalanko sira fɛ cogo min na ayiwa ka taa se défi Mali ma ko ma ko éducation des filles musomaninw ka kalanko ka se ka o fana sankɔrɔta kosɛbɛ olu ni minisiriso kɔni tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kuma ni sanga bɛn a bɛ san caman bɔ min kɔni b'a to denmisɛnw ka dɔnniya bɛ se ka kolo sinsin ni lecture ye n'o ye sɛbɛn yɛrɛ kalanni ye fasikɛbaa ko a ko kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye kalan minisiriso i ka dɔn a secrétaire général ye monsieur Kinana Gadega ale tun bɛ kɛnɛ in kan ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye kalandenw n'o ye lɔgɔlidenw ye ka se ka caman fara u ka dɔnniya kan a ko nin wale in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni su ka kɛ i ka dɔn livre kalan kan k'u su ka kɛ lecture kan min kɔni b'a to dɔnniyaw olu bɛ se ka kolo sinsin sabu ka d'a kan an bɛ diɲɛ min na bi lecture a bila mɛ bolo kɔfɛ k'a sɔrɔ ko yɛrɛ ju fɔlɔ ye ale de ye parce que b'a ye mun fɔ a ko fɛn min ye gafenin dɔw bɛ yen a fɔ ma ko magasin Planète Jeune i k'a dɔn
taro tede ho magasin planet sake awo planet ikado o chamande bala kaseka kala ere ni nga jaro demission na o ka ma ko jemlir o kuma ko livre kala ni kadinya ko sebe femi kala ministre soe ikado o ni so jara ko sebe ako livre chama olubna dil ko soula jango projet me ikado kenemunga femi nuhum sangare ale ere projet amanye maye aya jira ka fo femi musmanu fana ka kala ngo ko sisi bike o ka ko sebe mali ni Canada ikado aminyo ndebe ni mbara na ko sebe ayo o hakilina fana atako foka hakilina jiginge ola femi projet éducation des jeunes filles défi ikado aywa ani mali tege nyomulo amena ana de memba chama fana be inafo aywa ko mako partenaire radio rural international catholic relief service aywa ni fenjama olu belajele ko ni abiblani mina kono ni ye Canada gouvernement ta kalaje no yaka fanga so ye afana be de memba ke ademe fana bo ka chageda badola anga mako entreprise d'affaires mondial Canada AMC olu fana be de membake ngo ina kosebe o pana projet défi parce que kun yere dorete femi demsa unyi kabuka dogo aywa ukulo zeme kaseka do kosebe ani femi kala njere o kasego shido kasebe yere kala ikaro no lecture fa bi bla ode mina ko nala o pana bibina nazara ka demsa unjija ku shuka ke lecture ka donia to belejele bi fara ode ka memba to ukasini yesigi abisabati ni ngunye sebenye anya salo ka bo swara e de Bamako Antoine ni ba fe ka temseni kala yere ibe silaber dama aka gale bolo silaber Youssou abe ikuma me gafela nyene sur ka émission éducation silaber ko wa fo mako méthode active méthode akacha ndi abedon nga tariku ni ndado ala jien dongodo abigele ade Allah akbar abigele sabu akokacha wati ka dogo ama ni fana ta foro ye nga ni bisika ka nyebla kuma ye méthode active minu nana ko nga korolo mbla méthode active ko mettre l'élève au centre des intérêts ninya ayesoru manana mbu wala ka sogomada kili o ma dimine ndo akola de dibi ko tere ama ke argument de dalu mi dalu ta ka duma andi minti duru ke nyana ayanti minti duru ke nyana méthode active donc kala estrado de minu nana ni méthode active nye e ku nyininga uka wafo diplôme mature ko PhD wa ana doctorat asorola korole nefe la vieille école là asoro sabu o sera de clinique o sera de bi ma zemedu kusobe abi kunlo semedu ma fongo tonu maide nga tonu ne nana abina fo pédagogiquement ay we jade jira ana kamare tuyi wallahi yero ja koni jade bora malao mai folode we jade jira ana no image ka to tuyi nga bito foroe anga teme anon akode kera affaire ko quoi parce que munu me livre de là munu livre kura munu bora munu mbolu la o be ko be de affaire mali ko na ay affaire ki toyi ni fen nu meta fo géopolitique la jere nafa ko ni je tabulu ni nafa ni fen nu lo mudla nga be ki yere makara o de nyoda te abana ani ta sugula angata sugula ngam ta abla mai ga fe flo groupe commercial la obinye o nantaray ame fa ko idu katla kata nono mi pharmacie croix verte la madame Diallo fi gasiti la Andoane bismillah alaka jamana ya alaka anzu turwa alaka anyina ne so amina anga chokoroba alibi uka je ka duo ke jamana nyi bismillah alibi uka je ka ladili di jamana doma noe amenya chokoroba ladri le kai kadam ne kai fo malikono ya Andoane alamenenu bashite upa amenya amba fuka waliman don kai ba jabate minye mama national ka fuka waliman don jaizibi ale fana be kai plateau Andoane ni ma koronu nunu ma name ubitle ga do okanye kama koro ka dugo dafa ka jira malidon fana bela dugo kanyi nga wuli ka jo ode nyande dugo de bu atobi jabidi wallahi onyana tede allu be do okanye dugo ka ke aw yere fana ka nga an nyesigi katla ka barake
Antoine bismillah ambi do sebe kono sebe nando na kono ambe awapma feminga oye conseil économique social et culturel aleka awaminye kalifat danje takuworona anon ikado awaminye nyerala alekane asigira koy minye amanyama me mami mbolo we yoguba katle minye awekado ajara sente anon bismillah mi Abdul Majid Sanogo ale ni fasiri bi mi awkado nyerala be ka fo samba flani mugan ani fla dilla je baye awkado ale ko ngera conseil économique social et culturel andon awkado mi ye baye ka fo mi awkado jamana kono ko nyaw aluko ni awkado basigi bina chuko mina aninga ko ye awkado abseka kumbe chuko mina ka wulika joke awkado ka nyinin ke minye ka nyefoli ke ka ladili ke andon ikado abo minye nyerla ko wulika jo o bonyano kono ko sebe ebe ka fo yogba katle ale awa minye ale benyama labi ebe ka fo nyerla unna kanu tege sigi minga we signinde akeme ani wolom vlay no banga shara sumba ko fo mi awkado nyerla ko kanga laje ka be yel madola albi absaka nyachuko mina no tabana kaboy conseil économique social culturel amanyama andona aya jira ka fo awami conseil économique social et culturel ibe ka fo wulika jode kanga kesanga andi wati mimba to awakado awami ambora wati koromununa nyeta abseka sabati wati kurawla andonu ukabara konan nasa unana kana awakado minye nyefolike minye awakado feedbacki andon awakado awaminye ebipma nebi lamelike fana bipma ka signgenema ayo andon mi awkado feedbacki andon ibay ka fo nyerala ako temena boja ani karama kono no temena ka boy ibay ka fo wulika jo ani bara chamangera ni dongere ngere ni ni conseil économique social et culturel ali yo ke ikado aya jira ka fo femunumbe awkado nolu kanga wulika joge jamana kono wala sa o ko bitaka blabala chuko mina oye anga foroba chakero mi awkado baraka mina mbisaka duma chuko mina mi ubisaka barake mina fo anyine no chugo mina no temana kaboy mi anga wol masri tabaw aka laje mi awkado albika dofra awkado mi adama deunga munumbe jamana allakana sabati kaminando ma no temana kaboy mi awkado ubisegu haklito sorla chugo mi soromi no bo hakli sigi no boray ando anna awkado anga senegelaw oluka awami dugulo na fafen no ye awa angeraw ye kata se fen waraw ma fan fa be no be dugolo nafa wala sa awakado anga senegelaw am sika nafa soro anga chakelo na tugo bina no tabana ka boy ando an awakado sanu boyoro mi vlene ka laje minye awakado ka sherado akono katla ka koka kono mi mbato awakado ma sitse ka jugu yere lai sika funu yere la andon no boray ibay ka fo awami yefo terenga pompo ge ami uyo nyini de kalaje negasira alin no faka bo jamana kono mi ikado negasira mi be na bobo kaiba jabate ninga na awakado mi kulugoro andon no tabara ga boy we wulika joke mi anga jamana kono andon fendo be op mi jamana don ga faka do nywana obi jamana don obato nan timbe do nywana kidali kai iba soro eni kay ka do terme do reste biennal artistique et culturel awo muro keta adam no hakina ne odi fo na ngo ka fo kwa min nege korole no fe kuma be ote nga iba ka fo korole nu zigra ni sigibolo mnunye olu ko sigibolo jolewne o de ato alni sigibolo kro nana bi akagele ko lu yugu nga ni ba kuma fo bi danfara ke sabo abuke mo kono kuma be kibi nata korole no ka korole un zigra ni jusigla mnunye olu de koloka gole katme kuran nunga ma be vole cadre do de abana
nga e kay wuli se andon mi a ka laje mi negesra obsika wuli chugo mi tereka popo poke mi bela jele ba do trensira na basira sira do trensira abetani ga sege ono ga jamana deun jamana dugu ani nyanje ani jamana deun ni nyanje e ka do awa mi nyera la upmana ni bela jele ka ni ka laje mi mba to awa ka do kalanzo obsika jo chugo mi wala sa anga demson sega kalange wa ka laje mi awa mamunu be nolu awa deplaso yi munu balaka wuli sira munu ma ninga bu sigi yorola andan ka laje olu bese ka kalambolo da ukun yelma ku kolojo ku be mi chado ma wala sa ubseka baraka chugomi kan nafasoro no bora awakado mi anga yoro munu be no anga jabana la sigi de munu be jabana koka andan olu awambi amasadula kata se awakado mi konsileru andon ka awami minanduma minami nubse ka barake lafia ani bojani karama kono opma awakado ningene ngone akenas kenesale yawa katleka fola ako awami nyerala halbi ambela jere ka laje ka ben ka anteke di nyama ka laje ka malibla ko bela jele sanfe mi ni amme ka fo ikado ibe fenge o ka soro jamana de basigledo o ka soro awakado jamana tanye o sabatiledo andona akene kanza mi awa gouvernement ma kono be keneka no ministry mi no be refondation chargé des relations avec des institutions Ibrahim Ikasa Maiga ale be keneka aywa anan opma awa ningore Abdul Majid Sanogo nale ka fatiri aywa yusu ambufu ikaro dande folumina yusu ngolobe kene o ya kurupuma ye sabu kada ka ni ngolobe jara akurumandi ado bala abikari l'alternance ne baleta alternance ni ata bintu napo ni nyaka sebenye fem yame wati mina sano kimele watu ye fo tugoverla ame kalandu examen watu la ni jwe kalo ko nezera sansa o kimene watu ye wasa kata kala savela o la do bitla ay wani bela jeli ko ni abibla o mina kono bintu napo ay nyeni ke ya jira ka fo kalande yere akase ka sanzoro ikaro examen na no kimelu ye fa kanga teme bolo do refe sabu ko daka examen atil labet lekele wa examen kedo fanata ikaro allaben do nye kabi kala ta do ikaro examen no kimeni ye abi labe kabo wati parce ba binu napo ayajira ka fo ko femi lokole de ye wasa akase ka sesoro femi ikaro bangba ye ka ko lu sako ye o pana femi ngoni examen abi labe kabe kala do folo sabu ni ma labe alabana abi ta ke gbele abaye iburo sa ne examen wati sera wuluka jo olubike ikaro juen kalola femi ni ikado lada fana abitle ka ta fe ay wa femi ni nanye defuta ibaye ka fo oluka kunfolo o yefara ko nyana jawye olubike no education physique sportive ye o temani ngo femi ay wa do mitla ka da ay wa femi examen zere ni njere ka sebenu ke ka nyinga luke o bara o bela jele fana bike na fe nyere bara folo ikaro ni yuki ba kota ibata lokol karamogo kunda sabu lokol karamogo de be kala damne ka be octobre kalo kata da sifo ikado juin kalo la lokol karamogo baram bi du mano programme ye kaso ko kel lokol dungu ikaro sa bela jele ko na la ngafo kala sa ko na no kalo ko no nye ikaro lokol karamogo olu joda ka boku na kusebe olu be ke sababu ye ka lokol de labe olu be ke sababu ye ka kala do lokol de kuna olu be ke sababu ye ka lokol de sebe ko labe mi ngon bato abise ki nyeshi aga examen ma chugo mina ni yele gol metru fana ta ka laje ibaye ka fuka keta do fana ye ka logol do ngala kala ni jela o kilenye katla ku kala maya ani jele ansara la feme yurguruku ye ko bolo do kuna ani ku siranye mi ma jira ka fo ikado yurguruku ko ati mata yorola ni mbela jele bi bla logol metri aka kala ko nala na moro la kana se examen do la feme president du centre ye ko ne nyama bade ye president centre kono ale de bi surveillant mi ko losilike ayo ko lu bla bla salu kono ka salu labe ani ka aywa baro bela jele labe ke papier mununga olu be faranyonga ikaro ka bla kata tayro la chef de centre nga fo président de centre oyo ka baray o temani ngofe femi kolosi bo fona lakana baw olu fona sebe examen la sabu examen be ke roro ni lakana baw mataye polisu ka fara gendarme ka olu fona be ta kata la jeni lakana sabatimbe sabu ma wore mangati ngalazo kalande una examen do ere manga do yoro la nete ikaro kala hukumu konna la e ma ka do e fiefio ikado ngal lakana baw ubi bla o mina fona kono
fɛn min ye président Alibi a ka baara ye min ye kuma ni kuma ka to ka taa salu fana kɔnɔna lajɛ ani fɛn min ye ni ko yɛrɛ bɛ ka kɛ a kɛcogo la k'olu fana bɛ ɲɛɲini n'an bɔra an bɛna kalandenw na kalandenw yɛrɛ n'olu bɛ examen kɛ olu ka kɛta kan ka kɛ jumɛn ye kalanden yɛrɛ ka se examen kɛyɔrɔ la a waati la n'o ye temps kɔnɔna ye ka se k'a sɔrɔ l'heure ma se fɛn min kɔni b'a to i ka bugunatigɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na karadandenw n'o bɛ i ka dɔn carte scolaire ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka y'i bolo k'olu sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ k'o ban k'a dɔn ko e yɛrɛ min bɛna wa examen kɛ ko nin ye e yɛrɛ de ye o ye baara kun fɔlɔfɔlɔw ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye sɛbɛn min bɛ d'u ma ayiwa o sɛbɛncogo ɲuman an ko ma ko remplir correctement l'entête de la feuille i ka dɔn n'o ma sɛbɛn ka ɲɛ a ko bɛ gɛlɛya dɛ ka denmisɛnninw fana dɛmɛ fɛn min kɔni b'a to u ka se ka ayiwa o baara kunfɔlɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bugunɛtigɛ baaraw kɛ k'a ban ayiwa ka sɔrɔ ka na ni sujet olu ye min kɔni b'a to lakɔliden bɛ se ka kiimɛli kɛ cogo min na o tɔw bɛɛ lajɛlen fana i k'a dɔn o ye kɔfɛko ye bi tun na fɔ ka kuma na a y'a jira k'a fɔ nin fɛn caman de bɛ yen ni ninnu bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ka sira kelen minɛ examen k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ nka fɛn min danganiya minnu fɔlen filɛ nin ye ni ɲɛsinra nin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa da bɛ don ko in na k'a daminɛ lakɔlimɛtiriw la ayiwa ka taa se i ka dɔn président des centres ma ka taa se lakanabaw ma ka taa se lakɔliden yɛrɛ ma hali den mansaw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ ko in na min kɔni b'a to kalanden a bɛ se ka examen kɛ hɛrɛ la cogo min na ani ɲɛtaw olu bɛ se ka sabati cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'alternance kɔnɔ Bintu Napo ale ka fasiri don Antoine n'i y'o bila min ye ne bɛ sɛbɛn da Antoine i ka dɔn an ka taa Kɔrɔwara an nana tuma dɔ a bɛ mɔgɔw nisɔndiya mun bɛ Kɔrɔwari nin dɔw fɔli Youssou attention dɛ min ye kamalennin dɔ bɛ yen nin kamalennin kuma o kuma min ye a bɛ dakabana kumaw ani ka dɔn kuma dɔw fɔ min a ka dɔn ni maa man k'o fɔ maninfin ma a b'o ta ka malidenw sɛgɛrɛ a ko tɛmɛna ni malidenw dɔw cɛ o ti dɔwɛrɛ o ye Seri Patrick Tanguy Digbe i yɛrɛ bɛ se fɛn fɔ cogo la dɛ n ka jamana bisimila ala de Seri Patrick Tanguy Digbe awa nin ma kofɔlen min filɛ nin Antoine ale tɛmɛ ni babu ye Antoine min ye a ye kuma caman fɔ ni aw ka dɔn anw ka sɔrɔfɛkɛnɛ dɔ bɛ yen i n'a cɛnin dɔn sawo n'o ye Seriki Jabate Tumani Jabate denkɛ maa ɲinina k'i suma o de la a bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen ta min ye k'o sɛgɛrɛ a bɛ aw ka dɔn lakara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka anw ka Seriki Jabate anw ka nin kamalenkan duman ye anw ka nin korafɔlaba in internationalement kɔni Seriki Jabate a b'a fɔ k'a bɛ dangaro la Debardo i ka dɔn awa min ye nka Seriki Jabate hali o taa ni wulu jɛkolo la k'a sababu kɛ mun ye Seriki Jabate ale ni maa dɔ tun bɛ yen n'o ye Jiji Arafati o fana awa k'a dɔn n'o ye Chinois olu ka masakɛ les Chinois Jiji Arafat o ka tɔn n'o ye Chinois ye Antoine Jiji Arafat ala nana ka na ale ka kalifa minɛ a la k'a ni Seriki Jabate k'olu to teriya la teriya duman teriya yɛrɛ a k'a dɔn a kun donna a k'a dɔn f'u ka du kɔnɔ o min ye a k'a dɔn bannen kɔ min ye a bɛna ta o y'a sɔrɔ a k'a dɔn Debardo yɛrɛ a bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen ta min ye réseaux sociaux kan ni k'a fɔ a k'a dɔn ni maa kofɔlen ma n'o ye Jiji Arafat nka a bɛna ta kɔsa in na min ye an ka waritigi dɔ i ka dɔn maaw ko waritigi don an ka waritigi tɛ maaw ko waritigi don Antoine o i k'a dɔn o taara ka taa dɔ bɛ yen ko awa k'a dɔn Père Dalowa wa i k'a dɔn o taara ka taa waribaden de Père Dawura ma i ka dɔn Kɔnɔwara min ye tiɲɛ yɛrɛ la o dilen n'o ye wura 12 ye o ye ŋunumani min kɛ o bɛ kule a bɛ wura 12 mankutu min ye aw ka dɔn a bɛ kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ min ye aw ka dɔn o de ma bɛn Debardo ma ko min ye aw ka dɔn Kɔnɔwari ka k'o man k'i majigin maliden ye o man k'i suli maliden ye e bɛ ka cɛ min yɛrɛ to a fɔ ta dɔnkilidala de don wa awɔ a ka dɔnkilida tete wa a tɔgɔ bɔra ni Bezi ni Cladi o jumɛn ye e t'o dɔn wa e bɛ ayi Bezi ye jumɛn ye cɛ n'i ma kɛ page la dɛ Antoine mɛ min f'i ye i bɔra sugu a mɛnna koyi n m'o dɔn mɛ min f'i ye lafiya école la o de y'a taabolo ye Antoine
ura 12 amma here borontoli ta ko o segere ayo anon ne be min daw kaza a jobo fanalo no ta refugee be yaw ayo refugee be mo be a gere yo munum bo sigiro la leti pop mayna yani kata wari jense jamana ware la ere ka jamana dombe toro la adoluma amma go be aka soro katemeninga bismillah o ma angana ka sebe ala ka nguna ja mi debardo akoni dangarli cité amma min ta kada ura 12 ka o debardo inde sa binna ka bi ka le bi awai ka do isiga kumbere ka min ka bolo dako ninga maliyaw deli ku ka yafa ma note dunu kele dagoy aye kuma ere kuma fo malien belajilima nga ko kale ba bolo da ko bi ko ab malien nga ya faale ma ale video mununge wani sikai bi ale ba nyini mo fa ale ka video koro ko ma kana sugoka on ya farao bismillah awo malien on ya fara on ta mo taale do ere na borato nyona on ya fara ale ma fuige bismillah an ya fara anyana abara ala ka ngura ja ala ka so mana na bege busy aka nyumaye yusu ibro development ye mi nere fe nga famel la ani technologie a dabora ka motelia ka ko no ga mobulu o sisa même al livre mun flay bu kala ibe lecture ka ko amem foko l'essentiel allons à l'essentiel ko remuye nouvelle technologie kono bi ambete ka mako nyala wa o nga a cheni ne i bamba cheni yoro kana nyuma yoro e abi chene ñene Europe bi mi to ga émission do la jakadi ko sebe alni ma télévision to ko fo 600 wi ogol deunde shu ka demsenu shu ni fen demsenu ma ka fo ko merci demsenu mi ka dike o la 600 to wo fe sabu u ye liberté soro fo ka u yere mogo sanaye u ya ka fo na ma segi valeur koroma 600 a fo demsenu de ni ma fe ni ma fa ko merci fola a me fo ki te mamdo ki kana fo Europe bibi na France demsenu mi ka jija ki ka mo fo ko ni ma korba e ka fo o koro edi ko ni tara angirna ko dugu ni cinterke fe merci ni be do be dagoshi ni dona fo ko tonton karsa mi alabani mi sisan obi ka mi ge ba do ko weekend sans téléphone ñu fana émission do laje tellement écran keme ka mo fana digu ka da stress yi sisan mamunu mi se ka weekend clique ka so mama ka téléphone na obi jonjo di odoma e machine o tayre nga demsen do be nu e ko ka weekend ke ka ko kana maka téléphone na o téléphone maka baliya keme ka demsen do bana fa bu kunlo dimi e ko tugudi o ne chino tay o chino denu ne ala cho dobe wa ko adama de balonama ayo basite ko fari funu dore te u te bouger u te tika u te foi u be je nu de kuna u be ordinateur anga tmene sebe anga tmene padre anda foko aywa ambi fezama nouvelle technologie aba mebulu ambe ba mako nyala nga fem ya juguma fambai ango to ka nyuma fambata abana siren la siren ni aleta siren sebe nye worona ameta njoye fem ye kuna fondila wiye ku hagli joko sebe minye tunga feta juguye ikado ayo kasaka family chamange ola o kera sababu UNESCO à maison de la presse lu tegeri ñoma ngom mago forum national sur les impacts des actions initiatives sur la migration au Corée ka fo femi tunga fetaye akala laje ko ñumana so ko daga tunga fetate ko juguye ata ko jugu anata sira jugu ode ko jugu bay femi ko fondila wi ni wati nungono ye family cha masoro ko ina kene nyire kay ministre mi nyishime mal dem nu sigi me jamana koka oluka ko nyina bol ma no bi excellence aywa alhamdu ag ilena alep me kenga ado kama ne kuna fondila chama consultant do fana be na le donné ke ba baye ko ma go docteur burlay keta ale nyefolike ale nyefoli mi nge do rete dem sonu museka labe to mina obi semina ku dige ulaya aywa do bala tunga feta ire ma go tuna jola koy so bi ta mi nge tunga fe donné me er la ni dem na ko kolosinzi ire be seka baraka ka fason na fani ngi ire nafa UNESCO mo fana obi dem nga wala ko sebe ako femini laje nye ko apsara ko sebe akunde alibi ka kuno fondila ka fenjama fuye ani femi ngon bato ulubi se ka charnike ka dira ka fo tunga feta kanyi o nga tasra jugo de barai na fora ka kanyi o ye ka fo mamunu mbe jamana ko ulubi musaka chama blakana abi yiri wafana ko fo na bibi fana na femi demsen jama be minu ngala nedo diplôme be ubulungu bita tasra jugo fe chama mbito chama mitla ka tawti bara so bitla ka to nyuanga e ka tla ka ta gwele abai opana kabiya
denmisɛnw bɛ se ka labɛn cogo min na jamana ka fɛɛrɛw di an'u dɛmɛbaw min kɔni b'a to baaraw bɛ se ka ɲiniya ayiwa denmisɛnw yɛrɛ ka baaraw ɲiniya ka kɛnyɛrɛw kɛ k'o bɛ kɛ sababu ye ka tungafɛtaa jugu k'an kisi a ma nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ lasirɛ nin kɔnɔ a ka bidon bɔla Yusu Tarawele. An nana bi ta da yan yan'an ka jigin sa awa min ye Kalana Zo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale yɛrɛ a bɛ Dubai nin zanga in na an b'a fɔ sanga ani waati ka Yakuba Jabatɛ k'a fɔ anw yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ yan min ye ladilikan kɛnɛ a b'o waajulu kɛ karamɔgɔba do ale filɛ Zɛrini na ani Mamudu Kɔnda ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Zɛrini na an dɔn Tantiawa Jara an ba an k'a fɔ Ɲamoyi Ture ka taa se k'a dɔn Madame Mare Tante Azuma don b'a ɲugutu Damba mais min ye Madame Jaye Madina Kuyate Adama Dumbuya ale bɛ New York an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati Madame Jaye Madina Kuyate ale bɛ Bulukasomugu la. Ayiwa an bɛ yɛrɛ fo Yusu dantɛ foli min na badabada foli k'a sababuya kɛ kunnafoni a dicogo a ɲɛna kosɛbɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye i k'a dɔn an ka madamu ye lakɔli karamɔgɔ don a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Madamu Sise Fatumata Ali ko a y'a foli f'i a bɛ Falajɛ ayiwa DCAP kɔrɔ don an b'a fo dantɛ foli min na an k'a fo dɛ Madamu Sise Fatumata Ali an ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye n'o bɔra ye fɛn min ye commandant Lasana Tamba Keyita ka chef d'escadron an mana ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo malidenw bɛ se ka lakana cogo min na u b'o baara de la sufara tile kan commandant Lasana Tamba Keyita an ka foli b'a ye an yɛrɛ i k'a dɔn an terikɛ Sori Kɛmɛso badabada Sori Kɛmɛso an bɛ foli k'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ la a n'a balimamuso n'o ye an bɛɛ balimamuso ye Gogo Kɛmɛso a bɛ 759 logement na ATT-bugu an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se an ka musokɔrɔba ma nin waati in na a kɛmɛ ka télévision ba in da sa ni ka an lajɛ fɛn min ye ayiwa an ba Adamu Sisɔkɔ ayiwa fɛn min ye Banankabugu ye maître Dɛma Tarawele ale ka musokɔrɔba don ko k'i fo ayiwa ba Adamu Sisɔkɔ an b'a fo dantɛ foli min na an bɛ taa Kucala Madame Jawara Bintu Kulubali bɛ yen a n'a denw n'a mɔdenw ka foli k'u bɛɛ ye Mohamed Bamba ale ye informaticien ye i k'a dɔn kapu la Kucala an ka foli bɛ Bamba ye ka se Alijuma Kulubali ma ale bɛ Jikɔrɔni Para la a n'a ka furumuso Nafitini an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa Segu fɛn min ye ba min ye ka taa fo ba min Daw ka se Jeliminɛta Danbɛlɛ ma nin waati in na i k'a dɔn u sigi mɛ u bɛ k'an lajɛ u bɛ k'an lamɛn an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ taa Kaye Bugutintikaw an b'olu fo ka Koɲakarikaw fo ayiwa n k'i ɲininka Usubi Janja an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye n tɛ ɲina Maɲina kɔ dɛ Maɲina ka di n ye Maɲinakaw an ka foli b'u ye an bɛ taa Segu Marabolo kɔnɔ an bɛ taa Bila n'an sera Bila an bɛ Bilakaw fo ka Falokaw fo fɛn min ye Dawuda Buware an ka foli b'a ye Bila dugu kɔnɔna la ayiwa ka Ngɔrikɛ ni ka Sɔgɛkaw fo ayiwa Dugukɔlɔkaw ka taa bila fo Sobaso an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen monsieur le maire a n'a ka maire danga Jakite Sobaso n'i taara e ni dugutigiw de bɛ don bulon kɔnɔ n bɛna o a y'o de fɔ dɛ n ko n bɛna monsieur le maire Bɛnkɛ Segu Fanɛ an ka foli b'a ye a n'a ka adjoint Jakite an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo n'an bɔra mairie kɔnɔ an bɛna an ka cɛkɔrɔba bulon la n'an nana cɛkɔrɔba bulon kɔnɔ an cɛkɔrɔba dama an bɛ taa an ka cɛkɔrɔba denmisɛnninw si tɛ ayi n'i ye denmisɛn don dɔ ye bulon la an b'i wele k'i ci ka taa woro de sa Pasteur Natigɛ Daw i k'a dɔn ani fɛn min ye i k'a dɔn Somaso gatigi bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo dantɛ foli min na Jaramanakaw i k'a dɔn Ngolo Fasi a n'a ka cɛdenw ɲɔgɔn an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn dantɛ foli min na n'o bɔra ye Segu Ngɔyikaw k'u b'i fo ko m'u fo Suanyɛbugu Sagebugu Siradoba u bɛɛ lajɛlen b'i fo e ko cɛkɔrɔba tɛ dugu min na o ye jumɛn Saminɛ Saminɛ de ye dugu ye a bɛ Segu Marabolo in fɛ ye u bɛ jɛ kɔnɔ i bɛ jɛ kɔnɔna dɔn yan u bɛ jɛ kɔnɔ ayiwa ni mois d'août sera o kɔni u y'u ka Segu taa bannen u tɛ duguba u ɲɛ la i komi sira bɛ tigɛ yan ayi bɛlɛsirani dɔ b'u ni anw cɛ u ka duguba de bɛ kɛ anw ye n'u bɛ sanni min kɛ u bɛ n'o kɛ anw fɛ yen n'u bɛ lettre kalan u bɛ n'o kalan anw fɛ yen n'u mago bɛ fɛn fɛn na sa o de bɛ taa ɲɛnabɔ anw fɛ yen ɲinɛ ji b'u ni Segu tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na jɛkɔnɔmaw don i komi anw bɛ bɛlɛ kɔnɔ dɔɔnin anw ka siraw boli ka di Saminɛkaw samiya mana se u mago bɛ fɛn fɛn na hali sini u bɛ taa lettre kalan anw fɛ yen kana filɛ ko téléphone nana dɛ Saminɛkaw ka lettre bi kala Sagebugu de a dɔnbalajɛ de bɛ k'a f'i ye dugu maakɔrɔba nda k'u ni sɔgɔma
atrasi aluja bajigna kita jangna kita anga solo fofana anga foka wali mando nubu sole PDG do pagala ka foli alla sama no boray foli anutan amol la se viecham ale son fogala a flene avocado moko kura ka minye Amadou Kulubali Abdoulaye Kulubali ajo amba fo teria assurance la ale flene avocado moko kura ma ambu bela jele fo ku be wali mando aywa yusu bitengo na mabla ya femi ne ko krafe Ousmane Togo stra kamara bwa kara bada anga fo le be sini juma yusu Kravati Traoré ka se morbo sano ko ma grand frère aw bi ñoo zoro ya minye karo gafe aywa ka jaso dug bar mun mona bokku lu ñefo mawye inshallah ene ko cembe faaj me fede janjo masa ko be ta fanda law ne dugu bana je bi yalla ga le ñini dugum na ale reka fla kono fruga bota neni bobo no note neni may faya ay point ka boneda demden kono fruga nya faye ngo fla ko tese be ko yi et puis a benga be wasona jangne ninge jangne jara kala debe renouveler able maga ko ngap mindle ko ngo fla ko tese be ko yi ay ngule ka feno fonye andwan fara joto la de yusu ñep may fo anga du tuki musoef ñep may fo hangli digina ko dola flako ñana sebe ko te dote ayo flamzo parti ministry atuta Madeleine Ba le flamzo la du tuki ngom madame flamzo ladri madame goita re fly Madeleine Ba ñep may fo ñaba ma ha opana kanyama so bela jele fo dande fo limna Musa Gindo ale be ministre so la menye sibe maldo minu me ko luka ko nyaba ko ma e ka do Musa Gindo anaka chef de cabinet Albashar anga fo le ben bela jele nye maître Konare maître go ki kana to ka fugula blema do ngo Musa Gindo ko ma ko ni fini fi ma do kana do ngodo pati jade ngo nyabla pew o bana yusu ame bitay mbla ya ni mano bela jele fo radio bunu so ko le kundo ana mali ko na mbu bela jele fo aka ambe wat